o de kan bɛ bi kunnafoniw la situma bi tarata ye tarata mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 10 na octobre kalo do bi o tile 15 ye ka bɛn 2024 san ma farafinkalo bɛ n'o ye laseri fɔlɔ ye bi o tile 11 ye jate la san kalo 4 na do jira san 1446 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wula k'a fɔ kunungo kunnafoni min n'o carila ka yira k'a fɔ ko sifinaka 2 n'o ye dɔgɔ de kɔrɔ ye n'olu tun bɔra i ka dɔn k'a fɔ kabini alamisa tɛmɛnen na banangɔrɔkaw fɛ ka na dumuni de u bɛɛ ma muso ma kɛrɛnnena an ka école de la gendarmerie o kɔnɔna na n'u kun tunna kunnafoniw kɔfɛ ko sura kɔni k'u sɔrɔla u labilala suraw yira o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye lakɛnɛba ye kolongo ale marabolo kɔnɔ masina marabolo kɔnɔ na kolongokaw fɛ ponda duuru la u ye wulikɛjɔba dɔ n'i y'a sɔrɔ ni k'o kɛ kari sufɛ ni k'a dugujɛ kunungo ntɛnɛn na ka taa maa dɔ bonya nin na o kɔfɛ bari dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛra o bolibana ka taa o fana filonkolon ci ni k'o dakolon ci o k'o kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se si marabolo kɔnɔ na gɛlɛya kɛlɛ kɛ maaw sɔrɔ sika minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛra k'a fɔ si kɔkan na olu fara ɲɔgɔn kan babako ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma ka dɛmɛba ɲini k'o bila ka taa di sikaw ma o k'o kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la gawokaw fɛ yen chauffeur olu tun ye ka dɔn baarabila dɔ ni ka se k'o sigi sen kan k'a sɔrɔ kɛ ka bɔ gawo ka taa an sogo ko gɛlɛya bɛ k'u sɔrɔ o baarabila kɔni k'o kuncɛra kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ fara lasanbɔla jɛna de ka fabila kulubali ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye kooko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. fon an b'a daminɛ ka k'a fɔ masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ponda duuru o bɛ kolongo fɛ wulikɛjɔ kɛbaw k'u bɔra yen kari sufɛla fɛ cɛ dɔ tun bɛ n'i y'a sɔrɔ donsola ka kun don n'a tun bɛ wele ko ase ka wulikɛjɔ kɛ u bɛ k'o bɛlɛnbɛlɛn a yirala k'a fɔ k'u taara ni u siɲɛ damadɔ k'u tun y'a ɲini ka kɔrɔ nka u ma se ka sɔrɔ o la kari dɔ sufɛla fɛ u nana nɔfɛ ka na fɔ a ka denbaya la ka n'a sɔrɔ maa 8 tun don u bɛ moto 4 kan maa 5 olu dara ɲɔgɔn nɔ kan ni ka taa ka yɔrɔnin bɛɛ la ka taa tɔrɔ dɔrɔn ka se ka marifa da don a la ten ka kasara nin na u ka sɔrɔ ka na sira minɛ ni ka taa a yirala k'a fɔ k'u y'o kɛ waati min na u tilala ka wolo la bolibanakaw fɛ bari dɔ bɛ yen ko bari sɛnɛfɔ k'u taara ka t'o fana filonkolon ci k'o da kolon ci maa caman ka fɔ la yɔrɔ in bilama a kɛlen bɛ bi surugubati sira la ɲɛ falisiw dalen bɛ bi u bɛ wulikɛjɔw kɛ u ci janya maaw la tuma o tuma n'u bɛ maa nɔfɛ walima u bɛlɛnbɛlɛn na walima maa dɔ bɛ n'a fɔra k'e ye donsolaka walima maa dɔ bɛ n'a fɔra k'e ye an ka lakanabaw dɛmɛbaa ye n'u bɔra e kalama maaw de b'u bolo bɛnɲɔgɔnw talen kɔfɛ fana dugu la minnu bɛ kunnafoni d'u ma u bɛ sɔrɔ ka n'i nɔfɛ ka n'i janfa u ye nin baara in kɛ bolibana maa caman ka fɔ la bɛ yen ko lakanabaliya kɔni k'a bɛ ka wara ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala k'a kolosuma n'an bɔra yen ɲɔnɔnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ka na min ye ka dɔn k'a fɔ dugu kɔni k'u b'a la ka dugu caman bɛ yen minnu ye bɛnkandugu ye walajugu kɛbaw ni marifaw de bɛ dugu kɔnɔ bi ka maaw ka foro n'i y'a sɔrɔ ofisi papiye min dilen don watigiw ma i ka foro kunkɔrɔ k'u b'a la ka foro papiyew de minɛ foro papiye kelen o kelen u b'a minɛ ko 2000 o de bɛ sara olu ye dɔw ka fɔla sigida la ko dɛmɛ min tun bɛ don u ma walajugu kɛba ninnu ni dɛmɛ tun bɛ bɔ yɔrɔ la ni ka s'u ma ko fiɲɛ tigɛlen bɛ dɛmɛ in nacogo la bi o de kama o bɛ kɛ nin wajibiya duguw kan n'u taara dugu kɔnɔ na u bɛ taa ka foro papiye balagiri minɛ guwa o guwa ne ka foro papiye minɛnen don u bɛ tila ka wari dɔ fɔ i b'o sara o kɔfɛ jisɔngɔ bɛ na u bɛ sara o kɔfɛ malo minnu b'a la ka gosi sisan ko hali ni malo hectare demi hectare don n'o ye hectare tilancɛw ye u b'a jaga de kabini a bɛ ka kɛ dama u bɛ tila o yɔrɔnin bɛɛ la ka n'a jaga nɔfɛ k'u kɛlen bɛ ka fiɲɛ tigɛ maaw la
maa caman ka fɔ la ko min ye bɛnɲɔgɔnya ye ko a kɔlɔlɔ de ye nin ye dɔw ka fɔ la ko wulikajɔ minnu bɛ sen na maaw dɛsɛra o de kama k'o fana de nana ni bɛnkan in a tali ye yɔrɔ caman na ko hali tosumakaw fɛ yen k'u y'a wulikajɔ kelen kɛ ye o kɛra sibiri ka na kari fɛ k'u taara tosumakaw fana fɛ yen dɔgɔfura yɛrɛ kɔnɔna na ka taa mɔgɔw ka foro papiyew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se k'a minɛ maa caman ka fɔ la bi ko wulikajɔw de ka kɛ hali bi jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ balile tigɛ maa minnu b'a la ka nin waleya ninnu ka ɲɛsin maaw ma u ka sigidaw kɔnɔna na k'a sababu kɛ ko bɛnɲɔgɔnya u sirannen ye kɔkɔrɔmaw ye n'u ye bɛnɲɔgɔnya ta n'u ma wulikajɔw kɛ hali bi ka se ka taa nin ko ninnu larawuli k'a dɔ bɛ dɔ la ko walejugu kɛbaaw k'u bɛ se sɔrɔ yɔrɔ caman na an bɛ dugawu kɛ ala kana se d'u ma an ka jamana a basigi bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana ɲini k'a kolosuma n'an bɔra ye an tun ye kunnafoni di kunungo k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnaka fila dɔgɔ ni kɔrɔ u bɔra k'u bɛna u bɛnbamuso n'o ye u bɛnka muso ye o ye kɛdɔ ka finitigilaka ye falajɛ école de la gendarmerie la k'u bɛna dumuni di ye a yɛrɛ ka k'u ye dumuni di kɔni k'u kɔni taatɔ la fo nin yɔrɔ in na u kunnafoni tun ma sɔrɔ u bɛnkɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kungo lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya o sofurulaka dɔ ye n'o ye musa ale kumana fɛ kunungo a yɛrɛ k'a fɔ k'o kɔfɛ kunnafoni kɔni cayara fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'ale welela yɔrɔ bɛɛ dɔ la nka sura denmisɛn fila in u labilala waati min na u taara banakɔrɔ u fɛ yen bɛnkɛ bɛ n'o ye kunnafoni di an ma n'ale balimamusodenw don a yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na sanko ka pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni e jɔlen ka bɔ mini. Ne tɔgɔ Musa Samake n bɛ baara kɛ Eaux et Forêts la. Musa Samake an ye kunnafoniw di kunungo ntɛnɛn k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kabini alamisa tɛmɛnen na ko a ka denmisɛnnin fila bɔra n'o ye e yɛrɛ balimamusodenw ye n'u tun tununnen don kunnafoniw kɔfɛ kunungo an ye kunnafoni sɔrɔ ko sura ko maa ninnu ko tɛgɛ bɔr'u kan k'u seginna ka na so o kuma ye tiɲɛ ye wa. O ye tiɲɛ ye Abulaye Kulubali. Vraiment u bamuso ma ye weleli kɛ k'a fɔ k'u nana ne yɛrɛ ni u fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na u ko ko vraiment olu kun minɛna Senu mɔgɔ wɛrɛw nan'u nɔfɛ ka taa n'u ye yɔrɔ dɔw la donc olu kun bɛ olu de ka bolo kan sɔrɔ k'u taar'u bila monument Kwame Nkrumah yɔrɔ la olu kɔni ye moto taxi ta ka taa so bon ne n'u kumana u ko ne ma vraiment foyi t'u la mansa bɛɛ ne n'i sɔrɔ Abulaye bɛ siran e ka mɔgɔ ka tunu la tan duguba kɔnɔ i ma lahala foyi don a la den mansa bɛɛ lajɛlen bɛ siran mais vraiment u kɔni ko fɛn t'u la mais u t'an bali an kan ka minnu ɲɛɲini an b'olu ɲɛɲini ni ala sɔnna. U ni bolimafɛn min minɛna yalima u ni bolimafɛn segira wa. U ni bolimafɛn ma sigi u k'u ma k'u ka taa bolimafɛn nɔfɛ bi yɛrɛ ni ala sɔnna an yɛrɛ bɛ se yen nɔ ni ala ma basi kɛ. Ne bɛ nin bila mun kɔnɔ ka sécurité ɲini ka di malidenw ma ne b'a bila o minɛn de kɔnɔ mais n'i ye mansa ye n'i ma lahala sɔrɔ i den na a bɛ ja siran se i ma surtout an bɛ wagati min na sisan a faamu ka gɛlɛn n'an sɔrɔ an kun ye information retour dɔ sɔrɔ k'a fɔ u bɛ position dɔ la an bɛɛ bɛ jamana lakana in de la mais an t'a kalama k'a fɔ ko u bɛ o position kunna quoi n'o tɛ ni sécurité nalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ mais n'a fɔra de i t'u lahala de dɔn a ma nɔgɔn quoi n bɛ foli lase aw yɛrɛ ma kosɛbɛ aw ni cɛsiri vraiment y'aw jilaja jamanadenw kunnafonini na a y'aw jilaja jamana boli la degun kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw y'a lamɛn ne yɛrɛ welela musokɔrɔba dɔ fɛ n b'a fɔ yan kosɛbɛ Jamil Touré a ye ne wele fo États-Unis malien min ye ne wele kunu a bɛ se mɔgɔ 40 ma Segu b'a la Sikaso b'a la mɔgɔ dɔw b'a la olu tɛ bamanankan yɛrɛ faamu kosɛbɛ n bɛ foli lase u bɛɛ ma u y'a yira n na k'a fɔ kungo min bɛ aw da la aw kelen kun tɛ an bɛɛ ye denmansa de vraiment o ye ne nimisi wasa k'u bɛɛ ko k'u y'a mɛn Abulaye ka kunnafoni sira de fɛ tiɲɛ na an b'i fo i kɛra an ma jigi ɲuman ye hali bi ala ka radio ta ɲɛ i Kulubali. Musa Samake ni tun y'ale ka di o sofurulaka don kuma tɛ dɔ yɛrɛ bi wulikajɔ min kɛra maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u minɛ tun bɛ kabini alamisa don ko tɛgɛ bɔr'u kan kunungo ni k'a fɔ sura yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn jamana in basigina lafiya ye yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ Gawo mara kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye transporteurs ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye mobili bolibaw ye minnu bɛ siraw chauffeurs olu kɔni tun ye baarabila dɔ ni ka se k'o sigi sen kan k'a daminɛ sibiri la ka na kari la kunungo k'a baarabilaw k'a sonsoro la nka baarabila in yɛrɛ kun ye mun de ye a maa dɔ b'u ka sariya de ko senfɛ ko gɛlɛya b'u kan n'u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ k'a sɔrɔ ka wulikajɔ kɛbɔ marifatigiw de bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma maa dɔ b'u ka sariya da ko ka an k'u lamɛn. Ka bɔ Gawo ka taa a Songo sɔgɔmada o sɔgɔmada bingali wale tigilamɔgɔw bɛ waleya jugu ta ka anw sɛgɛrɛ siɲɛ 2 fɔ ka se siɲɛ 3 ma nin sira in kan wulada fɛ fana ka don su kɔnɔna la u bɛ don duguw kɔnɔna la nin waleya jugu kelen nin u b'o o de kɛ o de kama an y'a laɲini ka baara sosoroli kɛ jamana min ni ale kan ka wulikajɔ kɛ walasa adamadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na ni ale ma se ka wulikajɔ kɛ k'an bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la fɔlɔ
y'a daminɛ u bɛ wari minɛ mɔgɔw la u mɔgɔw baga dɔrɔn k'i f'u ye u mana fɛn fɛn sɔrɔ i ka pɔsi le bɔ minɛ u bɛ taa mɛ tile fila in a bɛ ka gɛlɛya n'u wulila jɔ u bɛ taa n'i ye fo kulo dɔ kɔfɛ i mana wari o wari di i kɔni tɛ tɛmɛ i kan u b'i ci k'i ci u ka sira t'a la busan wo a kɛra bɛrɛ ye o a dɔw bɛ marifa yɛrɛ kɛ mɔgɔw la i b'u sen kari u b'a sugu bɛɛ kɛ n'an tɛmɛna pɔso kan dɔrɔn 0 kilomètre b'an lajɔ karisa e bɔra Gao ni fɛn ye nin de don n'a ye ou bien an bɛ kisɛ k'i la u tɛ sɔn a dɔw bɛ mɔbiliw pine na u bɛ ci fɛn fɛn mɔbili kɔnɔ u b'a lajigi hali n'a kɛra i ni bamuso de bɛ voyage la u b'o lajigi ka taa si n'a ye ni tu ye kɛrɛnnenya maa dɔw kan ye gɛlɛya min b'u kan Gao ani Ansongo n'u bɛ taa siraw ka gɛlɛyaba k'a bɛ taa k'u sɛgɛrɛ wa ne bɛ mobili kɔnɔ na ni musolaka don u b'o minɛ alamɛbaw ka hakɛ to walejugu fɛn fɛn kan ka ta ka ɲɛ soba kafoɲa sira fɛ k'o ta ka ɲɛ soma i se foyi t'a la marifatigiw don an bɛ dugawu kɛ yarabiyala lakana ala ka sabati n'an bɔra ye san ale ba kɔfɛ si cercle kɔnɔ la si ye cercle kura minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu sabatira si b'o fɛ kalo min n'i y'a sɔrɔ n'an bɔra kɔnɔ septembre kalo tile 22 ka bɛn kari dɔ ma wulikɛjɔ kɛbaw donna si ka si kɔni ni ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛ simaw ma a kɛra cɛni de dan ye o min kɛra dɛ o kɔfɛ sika minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ si kɔ kan olu fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ sekoni min b'olu ye ka wulikɛjɔ ka ne ka dɛmɛ ɲini ni ka taa di u balimaw ma o dɛmɛ a man ca dɛ ŋaŋana yira de don o senfɛ 10,000 ani kɔ o sɔrɔla dɛmɛ in na o baaraw sigira sen ka tila ka taa tilan ka sanga ni gɛlɛya yɛrɛ ye ani dugu yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛya in cayara cogo min na a tilannen ko dɔw ta ko i k'a dɔn k'a ma se ka yɛrɛ tɛmɛ 23 ni dɔɔni kan k'a sɔrɔ kɛ dugu kɔnɔna na duguba in u ye gɛlɛya min ta ka ɲɛsan dugu in ma o baara in kɛlen si yɛrɛ bɛ cogo di an ɲininkali kɛ si ka wula kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ye nin baara in kɛ u ka tɔn maa dɔ an ɲininkali k'ale yɛrɛ la a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ani ko in kɛra cogo min na ani si yɛrɛ bɛ cogo min bi an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Janginɛ Jara ka bɔ si an bɛ Bamakɔ yan bi. Si bilama yɛrɛ bɛ cogo di? Si bilama an bɛ yɔrɔ min na komi bi yɔrɔ sumalen don fɔlɔ yɔrɔ suma in tɛ ka kɛ n'a fɔ an lafiyalen don koyi an lafiyalen tɛ ni i bɛ jugu o ka dun ka bolo kan i y'a dɔn kɔni an ka mɔgɔw lafiyalen tɛ 100%. an tun t'a fɛ ka taa bolo min kan an taara u bolo kan. Gɛlɛya kɛlen ka si sɔrɔ aw minnu ye sikaw ye n'aw tɛ si kɔnɔ la aw ye mun bila sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin si ma. An sika dama minnu bɛ yen an ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ ka an balimaw u ma gɛn n'a ye a man ca u ma koyi an bɛ se k'a fɔ ka dɔgɔ an ye mini fara ɲɔgɔn kan fitinin min fara ɲɔgɔn kan fo ka se 10,000 kɔ ma degun yɛrɛ kama a tilana ninnu cɛ maa kelen kelen ala ni degun yɛrɛ kan a maa kelen kelen bɛ 23,000 y'a dɔn kɔni tiɲɛli barika bonya na 10,000 kɔjan yɛrɛ don o de fara ɲɔgɔn kan se wɛrɛ foyi t'an ye ka nin hinɛ kɛ ka ɲɛsin ma pour que ko bɛ se ka da u la dɔɔni n'o tɛ maa min ka 30,000 fɛn jeni na i ye 23,000 d'o ma a b'a minɛ ten sabu an ye ŋaniya ɲuman min kɛ a b'a minɛ k'an wale ɲuman dɔn n'a ye i y'a dɔn kɔni tɛ foyi ye an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn fanga k'a lajɛ toujours u ka dɔn an b'olu ka bolo de kan an wasalo de mɛnu u ka lakana ni n'a fɔra toujours k'a daminɛ Segu fo Jɛnɛ Masinɛ a kɔnɔna si a si tɛ lafiya la bi vraiment n'a ma lajɛ dɔ kɛra Jajeri Pasara dɛ ni dɛsɛra ba si na i b'i mamuso si min dɛ dɛsɛ de k'a daminɛ Segu fo Masinɛ maa ye bɛnkan ta a bɛɛ dɛsɛlen de y'a ta n'an ma bɛnkan ta min bi kɛ an yɛrɛ b'o dɔn donc an ka bɛnkan tali wajibi bɛnkan tali an b'a ta de pour que an ka lafiya wajibi don an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni an sera ka mini fara ɲɔgɔn kan an y'o tilan an ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye baara in sigi sen ka cogo di fo ka taa nin wari hakɛ in sɔrɔ ka se k'a kɛ tan. An yɛrɛ de y'an sigi k'an miiri an ye fara ɲɔgɔn kan kɛ k'an sigi ka réunion kɛ yala an kan ka mun de kɛ an balima ninnu ye sisan an ye miiriya ta k'a fɔ bon an bɛ laɲini min kɛ sisan an ka fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ ka ɲɛsin u ma u k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ bɛ an hakili b'u la an jɛra k'a fara ɲɔgɔn kan de kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ an jɛra k'a dilan ni ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in bɛɛ kɛra jɛ ka baara de ye tamanban dɔgɔ 1000 man ca a bɛɛ kɛra o de ye dɔw 200 di dɔw ye 100 di dɔw ye hali 500 di dɔw ye 280 di bɛɛ ni seko do quoi dɔw yɛrɛ ye 1,000,000 di vraiment minnu sera ka wari bɔ ka di an b'u bɛɛ fo minnu fana ma se k'a di n'an ŋaniya ɲuman b'u la an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye halisa dɛmɛ dayɛlɛnlen de dɛ an ma datugu dɛ parce que an ka ambulance u ka tiɲɛni sera fana ma o fana jenina an nana bɔ o kalama kɔfɛ o fana jenina dɔgɔtɔrɔso furaw u donn'o na k'o fana bɛɛ cɛ ka dɔgɔtɔrɔso jalan yɛrɛ bila o fura an y'o fana bilan sɔrɔ kɔsa in na an bɛ ka dɛmɛ ɲini kɛ o fana na toujours an bɛ dɛmɛ ɲini kɛ han hali minnu tɛ sika ye dɔgɔtɔrɔso ko in yɛrɛ min y'a dɔn bɛ se ka fura ɲini ka di an ma an ka dɔgɔtɔrɔso ko in na o k'an dɛmɛ an b'a ɲini bɛɛ de fɛ an tɛ jɔ mɔgɔ la dɛ maliyɛn bɛɛ ni min bɛ se k'an dɛmɛ dɔgɔtɔrɔ fura ye ka taa an ka yɔrɔ la an ka cercle kɔnɔ a bɛ diya an ye minnu bɛ fɛ k'a di ala ka nɔgɔya u k'a di ka jamana masakɛ k'a fɔ a ye a ka kɔfilɛ Segu mara la a ka kɔfilɛ San mara la a ka kɔfilɛ an ka ba kɔfɛla la fo Masinɛ an bɛɛ sɔnna ka tɔɔrɔ ku an bariko da la an ka maliyɛn bɛɛ y'a ku
lakananko de kama ne lakananko kɛra ka su sengelen do ka sengelen bɔ a ma dafa dɛ ni tun ye jangina jara ni tun ale kanyi ka bɔ si an bɛ dugawu kɛ jamana in lakana a basigi koroni klibo bo yoro yara bela kan jamana ni ka kolusuma nambura yi kalansuma ko gana na umu dabele mu be bolo bi an karamogo fem ye jiyan kirisoba no o ye CPI oluka lanyini na jirala ka fɔ ko san 2011 waati la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ko fagali jugu min kɔni kɛra Côte d'Ivoire jamana ka kali bi ko o sɛgɛsɛgɛlu baara kɔni ko o kun be sena nga fem ye CPI ye ale ɲɛma danga ka fɔ la ya jira ka fɔ ko ni sɛgɛsɛgɛli kuncɛli baara bi taga bila fo san 2025 ale waati la ko kani bara nunu to sena fem ye CPI ɲɛma danga ye no ye Madia Nyangi ale ka fɔ la ya jira ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ kɔni tara ka ɲɛsin fem ye jamana ɲɛmakɔrɔ no o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Gbagbo ale ni masirama dɔ ma no ye Charles Blé Koudé ye nga ame do mina ko bi kali no ya sɔrɔ ko olu ka fem ye olu tɛgɛ bɔra u kana mais ko ali bi kɔni ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni tora sen ali bi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la barisa ko ni fagali jugu kɔni ko ale dama tɛmɛna o kɔfɛ fem ye Ezobola ale kɛlɛcɛw ka fɔlɔ ya jira ka fɔ kunungo tɛnɛn yɛrɛ k'u ye mugujugu dɔ fili ka ɲɛsi Israel ale sɔrɔlasilakaw daga yɔrɔ dɔ ma min kɛra sababu ye ni Israel sɔrɔlasilaka ma kelen ɲɔgɔn bɔnɛna ma naani kɔni ko olu kɔni jogina a jirala ko ni waati na ko fɛn min Israel sɔrɔlasilakaw kun y'a ɲɛɲini ka don fɛn min ye Liban ale wurudugiya fanfɛla fɛ nka fɛn min Israel kɔni ale ye wele kɔni lakɔrɔya ale bi ko ka dansigi Gaza ale ni Liban u ka ni kɛlɛ jugu in na o kɔfɛ Senegali jamana kɔnɔna la fɛn min ye Senegali ale marabolo min bɛ wele ko Bagel a jirala ka fɔ n'o bɛ Senegali ale kɔrɔnya fanfɛla fɛ ko sanji ye kasaraba dɔ lase ma caman kɔni ma ni sanji kasara in yɛrɛ ko n'i y'a ye kɔni ko ale kɔni dama tɛmɛna k'a sɔrɔ la fɛn min ye manatali ale barazi dayɛlɛli kɔni ko la ka sababuya kɛ o ye nka nin waati na fɛn min ye ni maire lakan yɛrɛ ka fɔlɔ n'o ye Bagel maire ye n'o ye Cheikhine Kamara ye ale ka fɔlɔ a y'a jira ka fɔ ko fɛn min ye ni barazi dayɛlɛ kɔni ko a ma ni bɔ nga k'a ye so caman kɔni tiɲɛ ni waati na o kɔfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fɛn min ye kardon yɛrɛ ye n'o ye Atekunbe o sigida dɔ la n'o bɛ Abobo ale sigida dɔ ko fɔ a jirala ka fɔ ko étage dɔ kɔni ko ale kɔni wurula ka bi so dɔ kɔni kan nga k'a kɛra sababu ye ka maa kelen ɲɔgɔn k'o bɔnɛ u ni na maa naani ko o fɛnɛ joki ni waati na sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na kun min y'a to ni soko fɔlen kɔni ale kɔni wurula ka bi wuli ka jɔ kɔni bɛ sen na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni waati na an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an cɛw mu danbele kunnafoni ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi badabada sabati